Foli ani tanuni amoke kanyasi bela jilima ni wakati na au bisimila mifa production ka kunafuni dili keneka. Bakuruba fola anga kunafuni hobena buli mali alini ikiren uka bara nyoganya dablali kwenye otemeli nkofe kilitan kili kala okera kanyasi polisi uka nyemogo do kuna wala sa kasarabagato olubisi kabla uka ake kono chugayamina ani bulu fara kurado osigira singa duani mko ka chala nini mnake bi kuna funla famba ka fara doro ka munu mina lasi oma bi utkolu kilita ani kilisamba fla ani mugannani bara nyogonya mi kumbe mali aleni ikren nyogonche dan sigira ula ko sababu yake ikren service de renseignement ale kuna funidela ayala dunia kafo kelemun kera anga jamana finitigi la ko uluni mamurutili ni nyogonche no damne na kabni ju kalu kilimukan ani duro kata si fa kilimukan ani wono vlama ni obinkali wale na ayala dunia kafo ko ikren osibe ula ko sabula uludi mamurutili nu kokoromado ni kelena wani kuma akilala ka sebentiya ukala sigidin sumbi Senegali kaufi hukumu konnana anga jamana gouvernement ka kuma la sila colonel Ablaye Menga utkalu kile nani temeni halyalla dona ka fo ko dansigira ani uka baran yogonyache wami anga jamana marabagoyi ukilala ka batakike ni ka nyasi Nations Unies mugoma ka ukunafuni ni kuyenka ubolen ko fe utkalu kile woron temenina ni Niger jamana uka jamana gouvernement ka kuma la sila colonel major Abdurrahman Amadou ale kumana uka jamana tokola haya ira ka fo baranyogonya mimbe Niger ale ni ikiren nyogoche ko dansigira o walela ka sababu yake wi wali minta ka mali segere o temelin ko fe tuguni ukilala ka jala kili seben ka odo ikiren jamana kama ni o seben bilala gata Nations Unies mogo ka yorola Ministri munka chanye sinulu lakana hani kolosilima ni oye General Daoud Ali Mohamedini ale batakike utukalu kile kononton temenina ayai weli bla kanyesi jamana konontin bela jilema komogo kata uka carte nationale d'identité biométrique ko kata uta wakoni amata hata kumana duni anatola ko wari de bena sara wala sa abiseka lasoro chugayamina Furuba kirini demsenuka kiri hodamnena mobti marala tenentemeni utkalu kili durula ayala kafo kili tan konona la ni odamnena kabini tene kiri bina buli waliya binani ani sabarika ni ojela odobe kuma binkali walola julibon ani doreoka kili tan kilin kala o kunkera kanyasin Bamako ani kulukuru siraba kolosili polisi nyomogo olu kuna Bamako konnala ka asababu yake kasara nyebla so ni o assurance mogoy uli ala donia ka fo ni sidabanga kasara e mogo musoro akagele olu kasika ubla uka ake kono ka sababu yake polisu olu ka PV soro li wakati tumado la ku gele abedo ula okum konnana wala sa family kumisika soro akunya la PV olu kasika soro asoro wakati la ni klitan kinikala okunkera kanyesi uma Bulu fara kurado udailela doni mugoga chakono nokera tenen temenina utkalu kile durula nabifo umako centre de contrôle digital ni bara imina ke sababu ku bara hotina ke ni seben sire tugni wa wari utina di tege ani tegela doni mugo yere ka fola ko ni mina ke sababu ko ka chama fara ko soroka ka keni waliya do keli anga dine mugo do fe nani shariatita wala sa family bisika soro okonya la chugamna ka waliya ndabla dine saba ulu farala nyogon ka nika ke kulu bakili malikono noyi Mamadou dine chrétien dine ani Nabila Musa uka dine wi uka laje ku foloke jikalo kile mugani wolo vla temeni Bamako konnana kerengere ni ala bananga bu jikalo kile bisaba o sukandira Nations Unies mugo fe nika oke adamadin tono duni okeleli Ola da nunu ola kilela anga jamana kono adonko folela jekalo kile bisabala no kera anga ministre sofe minka chanye sinidu adamadon oluka akela fasalima ani udime baka jekulu fe Bamako konnala ola da ola kileni temeni ko fe doko kunkile aniko o kera ka nyesi ka nyefolike mugoye adamadin tono duli kunyala ani nyengini munu yere talendo akunyenka anga jamana kono
Diɲɛ farafina musow tɔgɔ ladon o ye ju kalo tile 31 n'o la ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ nin don kofɔlen kelen na a kɛnɛ o kun dayɛlɛla an ka furancɛla fanga minisiri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ fɛ Dr Choguel Kokala Maïga. Jamana welele o kun ye Guinée Conakry wa min ye Sahel minisiri ye minnu ka ca ɲɛsinnen don muso ni denw ni denbaya ka lafiya kama olu bɛɛ lajɛlen kun nana a kɛnɛ kan. Ɲinɛ san 2024 o babu o ye danfara min bɛ fɔlɔ école karamɔgɔ muso ma ani sisan ta cɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini san 1884 kalanso fɔlɔ min kɛra Sudan kɔnɔ kita kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta o wagati la fo ka taa se an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya talen wagati la yɛlɛma minnu donna o la ani ka tila ka ta an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ wagati la fo ka na se sisan ma yɛlɛma minnu donna o la babu bolila o kan ani école karamɔgɔ musoman olu yɛrɛ jɔyɔrɔ Mali kura o baaraw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna de la min ye an ka forobaca musolakaw ye ni o ye ORT muso ye olu ye u ka ɲɛnajɛ kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la ni o kun fɔlɔ o kɛra tarata don o tikalo tile 6 la u ye lajɛ barolasigiw kɛ ne ka ɲɛfɔli kɛ walasa faamuyali caman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na a kun filanan o kɛra sibiri tɛmɛnen ni o ye o kɛ ni balani dɔn ye ORTM yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ taga kokan kibaruya la Burkina Faso Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Julius Maada Bio ye ale kun ye tile kelen tagama kɛ ni ka taga Burkina Faso ani yen furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Sierra Leone ale ni Burkina u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ni lajɛ in tɛmɛnen kɔfɛ ani Burkina furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ u tilala ka hakilina falen kɛ fɛn wɛrɛ kan u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 sɔrɔ o tikalo tile 7 o tɛmɛnen na jamana min kun welela a kɛnɛ kan o kun ye Chine jamana ye ni ɲɛnajɛ in hukumu kɔnɔna na fɛn kɔrɔw sanna ka di u ka finitigilakaw ma n'o dɔw bɛ kuma bolimafɛn sennaani kan ani pankuru dɔw fana o kan. Hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ni ale si yɛrɛ bɛ taga san 79 ale furu la tuguni ni bɛna kɛ a ka furu siɲɛ 3nan ye n'ani mɔgɔ min a ye muso min furu o ye Nandi Banba ye n'ale yɛrɛ si bɛ taga san 50 o jate la. Gabonkaw fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Général Brice Clotaire Oligui Nguema o tikalo tile 5 tɛmɛnen na u ka jamana kɔnɔdenw ye jɔnjɔn ta k'a di a ma ka sababuya kɛ k'a ye u ka jamana bɔ jɔnya juru la. Nigériyakaw fɛ farafina kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɔgɔndan u bolodalen don Novembre kalo tile 5 nata la a bɛ kun cɛ a 18 na jamana 43 olu de bɛnalen ɲɔgɔndan na a la ni o cɛla Mali ni Niger ni Burkina Faso olu sen bɛ o la. Kabini o tikalo tile fɔlɔ tɛmɛnen Nigériya jamana kɔnɔ u ka jamana kɔnɔdenw olu bɛ ka murutili walew kɛ ni ka tasuma ka o don pinɛ la k'o bila sirabada law la wa yirala k'a fɔ fana ko maa caman o tɛɲɛla ni murutili wale senfɛ ni o kunnafoni dɔw kɛra Amnesty International mɔgɔ fɛ olu y'a ladɔnniya k'a fɔ a murutili wale a kun fɔlɔ ko mɔgɔ 13 olu sata de bɔra a la nka ni kuma ye o nkalontigiyara u ka finitigilakaw olu fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ hali bi Amnesty International mɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 20 k'o de fana tilala k'a faga tuguni ni olu cɛla mɔgɔ 6 olu fagara Suluja o fanfɛla la ni ale bɛ Abuja o faba fanfɛla masurunya la ani maa 4 ko olu fagara Madikuri mara la mɔgɔ 3 olu fagara Kaduna o ni Abuja ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 200. O bɔlen kɔfɛ Kano mara la ko mɔgɔ 7 o fagara ani Azari fana ko mɔgɔ caman fagara yɔrɔ kofɔlen na. O tikalo tile 6 tɛmɛnen ni Nigériya jamana ɲɛmɔgɔ ye Bola Tinubu ale ye wele kɛ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma u ka se ka nin waleya ninnu dabila cogoya min na u ka finitigilakaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko mɔgɔ minnu minɛna a ka ca ni mɔgɔ 70 o jate k'olu de minɛna ka o datugu ni o faga dɔw ye u ka tailleur ye ko sabula tailleur ninnu olu de bɛ ka RISI drapeau ka o kala k'o di mɔgɔw ma ni u ka jamana kɔnɔdenw bɛ ka RISI drapeau ka o lawuli sanfɛ walasa olu ka se ka na u ka jamana kɔnɔ ani u bɛ ka Nigériya drapeau ko ka
tasuma don o la. Ka kɛ ni murutili wale bɛ ka kɛ Bangladesh jamana kɔnɔna la n'a bɛ kalo kelen bɔ u ka minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'ale musolakayi Sheikh Hasina ale ye baara bila tɛnɛn tɛmɛnen na ka fanga to finitigilakaw ka bolo kan. An bɛ taga Brésil jamana kɔnɔna la juma tɛmɛnen Sao Paulo masurunya la ni pankuru dɔ ye ale binna mɔgɔ 58 o de kun bɛ a pankuru in kɔnɔ minnu ye dugutagalaw ye ani mɔgɔ 4 o ye pankuru baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen tɛgɛla nin ko in senfɛ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ la ani lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la. Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka Mali in kɔnɔ an bɛ foliba lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma a kan bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.